N balimaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Serifila jabarani sanfɛ nin sanga in na, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ, n'o ye danbe jɛmukan ye. Bi danbe kɛnɛ kɔnɔ, an kɛmɛ ka an karamɔgɔ min bisimila, maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ, maa dogolen tɛ jamana kɔkanna na, n'o ye an karamɔgɔ Bakɔrɔba Jabate, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Fifi ka Bakɔrɔba ye. Nin kɛnɛ in kɔnɔ, an n'a ye jɛmukan caman kɛ, nka bi an bɛna jɛmukan min kɛ, yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ, an b'a fɔ an karamɔgɔ ye bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Saha. Dakuruɲɛ fila foli k'a lase an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma, danbe tɛ fɔ mɔgɔ minnu kɔ. Tabarikɛla, n ka foli ye aw yɛrɛ fɔlɔ de ye, aw minnu bɛ aw sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na ne fɛ n ka so yan nɔ, foli ye aw ta ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, Serifula baarakɛlaw bɛɛ ani mɔgɔ minnu kɛra hakili ɲuman ye ka Serifula yɛrɛ dayɛlɛ, an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, maliden yɛrɛ bɛɛ min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan, n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jamana in ye. Yarabi Ala ka jamana in k'an sago ye, Ala ka jamana kanu don jamanadenw dusukun na bi don laharama kosɔn, kira kanu kosɔn, salalahu alehi wasalim. Ala ka dugawu minɛ. An karamɔgɔ, bi an wulila ka s'i ma, don o don n'a ɲininkali don. O ye tiɲɛ. Bi an y'a kanu ka ɲininkali kɛ fɛn na, fɛn min n'a ɲininkara, a bɛ an bi denw, a bɛ anw nafa kosɛbɛ. O de ye mun ye? An b'a mɛn mɔgɔw da bi, u b'a fɔ ko jeli, ɲamakala, numu ani funɛ, ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ kelen de ye. Nka anw bɛ fɛ k'a dɔn ninnu ye jɔnw ye, mun y'u kɛ kelen ye, wa nin kelen kelen ye jumɛn ye, a kana ka baara jumɛn kɛ? Ayiwa, tabarikala, Ala k'an bɛɛ sababa ma. N'i y'a ye a bɛ fɔ ko jeli, numu, funɛ, garange, an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ko ɲamakalaw. Mais anw fɛ fɔlɔ, anw tun t'a fɔ ko ɲamakala, anw yɛrɛ tun t'a fɔ ko hɔrɔn. Hɔrɔn yɛrɛ fana de ye arabukan ye, parce que ɲamakala ta yen, bon, ni maa caman ye baro kɛ, nka hɔrɔn kɔni, hɔrɔn kɔni fana ye arabukan de ye. Donc o la, n'i ko ko jeli, funɛ, garange, numu, o bɛ hukumu dɔ de kɔnɔ. Anw yɛrɛ fɛ fɔlɔ, anw tun t'a fɔ ko ɲamakala. Bon, anw b'a fɔ de ko tontigiw ni tontanw. Tontigiw ni tontigi ni tontanw. Tontigiya ye a dama ko ye, tontanya fana ye a dama ko ye. Kulu fila don. Bi ni ne nana n jɔ e la ko tontigikɛ, i ni nin waati, a bɛ kɛ e ɲɛna k'a fɔ ko n nana fɔ i ma ko bolitigi, parce que tontigiya de jatelen don ni o ye sisan, i n'a fɔ mɔgɔw b'a bila i n'a fɔ ko bolitigi, k'a sɔrɔ tontigiya ni bolitigiya tɛ kelen ye. Anw fɛ yan fɔlɔ, kɛlɛkɛminɛn min tun bɛ yen n'a tun bɛ se ka kerun ka juguw sɔrɔ yɔrɔ jan ka sago kɛlɛminɛn bɛɛ kan, o tun ye kala de ye. Bon, kalakisɛw caman bɛ bila bara min na k'a da i kɔ la, a bɛ fɔ o de ma ko ton. Hakili la, hali bi kaye dɔw bɛ yen, a b'a ye kalakisɛw caman bɛ bɔrɔ kɔnɔ, a dalen bɛ cɛ kɔ la, a dessin bɛ livre kan ou bien kayew kan. Bon, a bɛ fɔ o de ma ko tontigi. O de tun y'an ka kɛlɛkɛminɛnw ye fɔlɔ. O bɛ maa o maa bolo ka baara kɛ n'a ye, a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko tontigiw. Minnu bɛ jamana lakana, n'a fɔ jamana kɛlɛcɛw, o bɛ o la, donsow, o bɛ o la, minnu fana ta b'u bolo n'u ka forolɔtalanw don ani n'u bɛ boloma foyi kɛ ka yaala n'a ye kungo kɔnɔ dɔɔnin, bon, pour que ka se ka u garisɛgɛninw sɔrɔ sogow ni kɔnɔw na. Kala kɔni bɛ maa o maa bolo ni ton dulonnen don a kɔ la, a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko tontigiw. Tontigiw. Bon, olu tɛ maa minnu bolo, tɔn tɛ maa minnu bolo, a bɛ fɔ olu de ma ko tontanw. Bon, tɔn tun tɛ maa minnu bolo, moriw bɛ o la, i n'a fɔ an ka dɔnnibaw, olu ye tontanw ye. Sɔmɔnɔw ani bosow, olu ye tontanw ye. Jeliw, olu ye tontanw ye. Funɛw, olu ye tontanw ye. Numuw, olu ye tontanw ye. Garankew, olu ye tontanw ye. Tɔn fan fosi tun tɛ olu bolo ka baara kɛ. Donc olu fana ka baarakɛminɛnw de tun bɛ a dan na, a bɛ fɔ olu de ma ko tontanw. Ɔ, n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko tontigiw ni tontanw, a kɔrɔ de ye nin ye. Ala sago i sago. Sago tigi Ala ye, o faamuyara kosɛbɛ. O la, o min filɛ nin ye, ni an ye a mot yɛrɛ dɔn, n'o ye a kumakan yɛrɛ, n'o ye tontigi ye, an bɛ fɛ k'a dɔn olu fɔlɔ, u ye jɔyɔrɔ jumɛn ta jamana kɔnɔna na? Tontigiw ye jɔyɔrɔba ta, parce que jamana yɛrɛ tun bɛ tontigiw de bolo. N'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko tontigikɛ, ni kɛlɛ wulila ka na dugu kan wali ka jamana kan, tontigiw de tun bɛ taa a kɛlɛkɛla ka taa jamana kunmabɔ ka bɔ juguw bolo. Ni kungo taa sera, n'a kɛra sogofaa ye, a kɛra fɛn o fɛn ye, tontigiw de tun bɛ taa o baara kɛ. Forolɔ baaraw, fɛn o fɛn ni o ye jamana yɛrɛ baara ye, tontigiw de tun b'a kɛ. Donc a tun bɛ fɔ o de ma ko tontigiw. Ye tontigiw jɔyɔrɔ ye. Bon, tontanw fana jɔyɔrɔ bɛ yen. A ye n'a fɔ min, n ye moriw tɔgɔ fɔ, an ka dɔnnibaw, olu ta tun ye dɔnni nasiraw ye, ka misiriw seli, ka dugawuw kɛ, ka mori baaraw kɛ mɔgɔw ye, o n'a ɲɔgɔnnaw. O de tun ye moriw ka baara ye, olu ye tontanw ye. Sɔmɔnɔw ani bosow, olu ta ye ji ye. Ji gindo bɛ olu bolo. Ni olu ye fɛn o fɛn fɔ jiko la, maa tɛ se k'olu sɔsɔ. Tɔn si tɛ olu bolo ka baara kɛ n'a ye, mais olu ka baarakɛ minɛn, o ye jɛgɛminɛ minɛnw de ye. Ji gindo bɛ olu bolo, o ye sɔmɔnɔw ka baara ye. Jeli, ale ta ye fɔli ani dɔnkili, ka fɔli kɛ, ka dɔnkili da, ka jamanadenw bila sira ɲuman kan, ka dusu don jamanadenw kɔnɔ. Ni kɛlɛ donna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka t'u fɔ k'u bɛn, i n'a fɔ min dugu ni dugu b'o la, cɛ ni muso b'o la, ani furusira taamaw, jeli ka baara ye nin bɛɛ ye. O ye olu ka baara ye, olu ye tontan dɔw ye. Numuw, olu ta ye nɛgɛ ye. Fɔlɔ, anw tɛ tubabu ka nɛgɛ dɔn. Numuw de tun bɛ gwan tugu. Ma dɔn n'i bɛ gwan si dɔn. Wala, numuw de tun bɛ o tugu. Bɛlɛ dɔ bɛ an fɛ yan hali bi, a bɛlɛ caman bɛ yen. O de tun bɛ yɛlɛma k'a kɛ nɛgɛ ye. U b'a kɛ gwan de kɔnɔ, gwan dilan i n'a fɔ min furu, ka bɛlɛ in cɛ ka k'a kɔnɔ, ka ta don a kɔrɔ. O de bɛ yeelen dɔɔni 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 k'a kɛ nɛgɛ ye. Anw ka kɛlɛminan ani an ka sɛnɛkɛminan, numuw de tun b'a bɔ o la. O numuw ye tontan dɔw ye. Bon, numu yilama dɔw bɛ yen, u b'a fɔ olu ma ko sakew. O sake ninnu, olu ta ye muso masiri ye. Musow ka sanu dilanw an'u ka warijɛ dilanw, sakew ta tun ye o ye. O fana ye numu dɔw ye. Numu dɔw fana tun bɛ yen, a bɛ fɔ olu ma ko kulew. Hali bi u bɛ yen. Olu ta ye jiriba ye, jiriba. Numu tun bɛ se k'a ka falokalaniw n'a ka dabakalaniw bɔ, nka ka taa jele da jiriba kan k'i b'a tigɛ, i bɛ taa i sara kulew de la. N'i ma taa i sara kulew la, n'i y'a tigɛ i yɛrɛ ye, i bɛ ko sɔrɔ a la dɛ. O tun ye kulew ye. Bon, numuw ye nin yɔrɔ damadɔw ye. Bon, garankew, olu ta ye wolo ye, ka wolo baara, so kirikɛw ani so masiriw ani marifaw kɔkan fara ninnu, fɛn o fɛn bɛ fɔ ni wolo nasira y'o ye, ka sabaraw dilan coronw ka di masakɛw ma, o bɛɛ tun ye olu ka baara ye, garankew ka baara ye. I y'a faamu? Funɛw, olu ye dɔnnibaa ɲamakalaw de ye, dɔnnibaa ɲamakalaw. Ni bi tɛ, i tɛ funɛden y'a bada ni kuranɛ durusilen t'a kunkolo la. Olu de tun bɛ mɛtanenw. Kiraw ni sayibaw ka nasiraw, walijuw ka nasiraw, mɔgɔ ɲumanw ka nasiraw, olu de tun b'o fɔ. O de tun ye funɛya ye. Donc bɛɛ n'i ka baara tun don. Jeli n'a ka baara, numu n'a ka baara, funɛ n'a ka baara, garankɛ n'a ka baara, jeli n'a ka baara, mori n'a ka baara, sumɔna n'a ka baara. Donc n'i tun ye nin tɔntan ninnu lajɛ, a ye n'a fɔ min anw de tun ye fonctionnaires ye, tontigiw ye bolola baarakɛlaw ye. Parce que nin fɛn o fɛn filɛ nin ye, jeli b'a ta kɛ, tontigiw b'i sara o de kama. Numu b'a ka baara kɛ, tontigiw tun b'o sara a kama. Garankɛ b'a ka baara kɛ, tontigiw b'a sara. Funɛ b'a ka baara kɛ, tontigiw b'a sara. Donc nin bɛɛ tun bɛ sara i ka baara de, i ka baara kɛ la. Ɲamakalaya, i n'a fɔ an b'a fɔ ma ɲamakalaya, o tun tɛ i n'a fɔ min sisan ta bɛ cogo min na, ka t'i jɔ mɔgɔw da la, aa ne ye jeli ye, a ye n sɔn, n ye funɛw ye an sɔn, ou bien garankɛw bɛ yan, ou bien jeliw bɛ yan. O tun tɛ, baara de tun don. Bɛɛ tun b'i ka baara de kɛ. Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye. Jabate, o diyara an ye kosɛbɛ. Tɔntanw, olu n'i y'u lajɛ, i ye caman fɔ minnu b'o o kɔnɔna na, mais n'an bɛ kelen saba, n'o ye jeliw ye, an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ, yalima jeliw ye jɔyɔrɔba ta jamana in kɔnɔ wa? Aa, jeliw ye jɔyɔrɔba ta. Jeli ka jɔyɔrɔ, o de ka bon ni fɛn caman ye. Tontigi o tontigi, n'a y'a sɔrɔ i ye tontigi lakika ye, i ka foyi tɛ se ka tɛmɛ ni jeli tɛ. Hali ni bi tɛ, n'i ye masakɛ o masakɛ ye ko jeli t'a nɔfɛ, i ka masaya tɛ taa ɲɛ. Parce que anw fɛ yen, a tun bɛ fɔ ko jeliden san 20 ani hɔrɔnden san 40, olu de ka dɔnta ye kelen ye. Jeliden san 20 ani hɔrɔnden san 40, olu de ka dɔnta ye kelen ye. Kɔrɔ jumɛn b'o kuma in na? Kɔrɔ min bɛ o kuma na, e ye hɔrɔnden ye, a bɛ se ka kɛ ne den bɛ se k'e bilasira, a bɛ se k'i bɔ kojugu nata la, kana nin kɛ, n'i ye nin kɛ don dɔ nin b'a da fɛ, n'i ye nin kɛ i b'i i bɔkolow tɔgɔ tiɲɛ, n'i ye nin kɛ a b'i danbe tiɲɛ. Ne den bɛ se k'o fɔ e ye, i tɛ min dɔn k'o fɔ e ye. Donc i bɛ taa sɔrɔ e si ka kɔrɔ ne den ta ye pan, mais a bɛ se ka min fɔ e ye i yɛrɛ kun kan, e yɛrɛ t'o dɔn. Donc jeliden san 20 ni hɔrɔnden san 40, olu de ka dɔnta kan ka kɛ kelen ye. I ka dɔnta man bon maa o maa ye, i tɛ se k'o bilasira. U ka jɔyɔrɔ talen dɔ, a kumaba kumaba, i bɛ se ka dɔ fɔ an ye manden sigi ni sisan cɛ? Jeliw ka jɔyɔrɔ ka ca. Anw yɛrɛ fɛ fɔlɔ, fɔli, mɔgɔ si tun t'a kɛ ni jeliw tɛ. Fɔli, ka fɔli kɛ ka jamanadenw ɲɛnajɛ, i y'a faamu? A minnu tun bɛ kɛ n'o tɛ jeliw ye, o tun ye an ka laadala fɔli minnu b'an ka duguw la. Bon, o tun tɛ fan bɛɛ fɛ, nka ka sigi ka masakɛw ɲɛnajɛ, ni kɛlɛ nana, u taatɔ kɛlɛyɔrɔ, ka kuma ka u bilasira, k'u dusu min, k'u dusu kɔgɔ, k'u dusu min, jeliw de tun b'o kɛ. Wala ka fɛn fɔ u ye, ka hinɛ don u dusukun na, balimaya la, sinjiya la, kelenya na ani sigiɲɔgɔnya na, jeliw de tun b'o kɛ. O tuma n'i ko jeli ka baara, jeli ka baara yɛrɛ tɛ se ka fɔ k'a ban fiyewu. An y'a mɛn hali fɔlɔ masakɛ ba dɔw kun tɛmɛna manden kɔnɔna na, u kun sera yɔrɔ la, u ka ko min n'u ko k'u bɛ ko ko kɛ, u b'a kɛ, mais u ka ko masina dɔw bɛ yen, u bɛ kɔsegin maa min ye, o ye jeliw ye. O ye tiɲɛ ye. O kɔrɔ, o ye jeliw fana. Jeliw ma, o de f'i ye, n ko kɛlɛ tun mana don dugu ni duguw cɛ, parce que layidu dɔ de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Jeliya in, a ma dilan arabu la, a ma dilan tubabu la, a ma dilan siniwa la. An ka maakɔrɔbaw yɛrɛ de y'u sigi ka miiriya ɲuman ta. N'o tɛ, mɔgɔ man fisa mɔgɔ ye o. Nka u ye miiriya ɲuman min ta, aw ka kɛ jeliw ye, n'an kɛlɛla, aw ka an fɔ k'an bɔ sitana la. An ma da o dama ma dɛ, an ko an tɛ se ka o layidu ta a bolo fo a k'a kale an ye. A y'a kale an ye de k'a fɔ ko hali a ka bilakoronin, n'a nana sɔrɔ mugu bɛ an bolo k'an b'a ta ɲɔgɔn kama, n'a ko an ka mugu bila, An b'a bila a kama. O ye bɛnkan ye. O ye bɛnkan ye. O bɛnkan de donna tontigiw ni jeliw cɛ. O b'a jira k'a fɔ ko hɔrɔn hɔrɔn hɔrɔn, n'i b'i yɛrɛ kalama, n'i b'i yɛrɛ kalama, ni i fitinɛra, ni jali donn'i kan, i kana ka sabali. I kan ka sabali. Hɔrɔn hɔrɔn, n'i fitinɛna, a kɛra i ni muso cɛ ye o, a kɛra i ni balima cɛ ye o, a kɛra sitana ka don i ni maa o maa cɛ, ni jeli taara ka taa jɔ i la k'a fɔ karisa, ne nana, a fɔra ko nin b'i ni karisa cɛ, ne nana, i ka sabali i ka hɔrɔnya kama ani ne ka jeliya danbe kama. Aa, n'i ma sabali o la, o tuma na i b'a sɔrɔ e y'i dama maa wɛrɛ ye. N'o tɛ, n'a y'a sɔrɔ i b'i danbe dɔn, i ka kan ka o bila pewu. Ɔ, jeliya nafa yɛrɛ de ye nin ye. N'an y'o yɔrɔ faamu, an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ, bɛɛ kɔni sɔnna ma ka fɔ jeliw ye jɔyɔrɔba ta an ka fɔlɔ jamana kɔnɔna na. An bɛ fɛ k'a dɔn yalima bi jeliw jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ, est-ce que o jɔyɔrɔ kelen b'u bolo wa? U b'o jɔyɔrɔ kelen, u b'o kɔnɔna na wa? Hali bi jeliw b'o jɔyɔrɔ kelen na. Mɔgɔw b'a fɔ a tiɲɛna, a tiɲɛna. A bɛɛ ma tiɲɛ, a bɛɛ ma tiɲɛ. Ɔ, bamananw ka ntalen don ko jɛgɛ kelen tumu k'a bɛ se ka jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ. Sinon jeliya ma tiɲɛ. Hali bi jeliya b'a nɔ na, jeliya b'a nɔ na. Jeliw ka wuli ka jɔ, a o ka ca dɛ. Ne yɛrɛ filɛ nin ye, maa dama yɛrɛ min bɛna ne ka so yan, ni n cɛ bɛ ɲɔgɔn na, wali ni muso bɛ ɲɔgɔn na, ou bien ni n balima bɛ ɲɔgɔn na, wali ka taa dugu wɛrɛ ka taa kɛlɛw ban, o ka ca. Ne tɛ se k'o fɔ yɛrɛ ka s'a dan na. O ɲɔgɔnna baara caman. O ɲɔgɔnna baara caman, ne b'o kɛ. Hali nin yɔrɔ in na, o dɔw bɛ ne bolo, ne b'o kɛ. Donc n bɛ se k'a fɔ a ma tiɲɛ dɔw bolo halisa. Hali n'i y'o lajɛ, an bɛ fɛ k'a dɔn jeliw kana ka jɔyɔrɔ min ta bi, jamana cogoya yɛlɛmana, yalima jamanadenw ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ, yalima jeliw ka o jɔyɔrɔ in, o bɛ yen wa? Jeliw ka jɔyɔrɔ bɛ yen, nka Jalo, n bɛ kuma dɔ fɔ i ye bi. Fɛn dɔ de bɛ jeliw jɔyɔrɔ dɔgɔya. Hɔrɔn yɛrɛ de bɛ jeli jɔyɔrɔ dɔgɔya, parce que fɔlɔ kɛlɛ minnu tun bɛ yen ani sisan kɛlɛ tɛ kelen ye. Fɔlɔ kɛlɛ, dugu fila bɛ ɲɔgɔn na, balimamaw bɛ ɲɔgɔn na, cɛ n'a muso bɛ ɲɔgɔn na. Nka jamana kɛlɛ t'o ye bi. Jamana kɛlɛ min bɛ yen bi, o ye taɲini kɛlɛ de ye. Jeli tɛ se ka taɲini kɛlɛ ban dɛ, parce que ni e ko ko e ta fɔ e k'o sɔrɔ diyagoya la, ne mana na cogo o cogo, Jalo nana, i ka sabali k'a dabila. Ni ne taara, n'i y'i miiri k'a fɔ ko aa, ni ne ye nin dabila, nin ye ne ka na bɔn dɔ ye, i b'a fɔ ko cɛ, ne tɛ sɔn nin ma, an b'a waa ma de. Donc o kɛlɛ de bɛ yen, jeliw tɛ se k'o ban dɛ. N b'o de f'i ɲɛna. N'o tɛ, jeli bɛ se ka kɛlɛ bɛɛ ban. O kɛlɛ foyi tɛ yen ko jeliw tɛ se ka min ban. Mais taɲini kɛlɛ, an tɛ se k'o ban dɛ, parce que sariya minnu nana an ka jamana kɔnɔ, ni olu ye tubabu sariyaw ye, anw t'u si dɔn. N'o tɛ, walahi, anw ka danbe kɛlɛ, anw m'olu si dɔn. Mais sariya minnu bɛ yen, minnu ye tubabu sariya ye, n'u nana ka na o cun anw kan, a anw t'olu dɔn dɛ, an t'u dɔn. Hali a kɛlɛw fɔ ka ban cogo, an t'a dɔn, parce que an t'a dɔn min yɛrɛ ye tiɲɛ, min ye nkalon ye yɛrɛ. N'i y'a mɛn i bɛ fɛn fɔ, o k'a sɔrɔ i bɛ min si dɔn. Mais i tɛ fɛn min si dɔn, i tɛ se k'o fɔ dɛ. Jabate, o faamuyara. I ye siya dama damani fɔ an ye: sake, garange, jeli, funɛ, ɲamakala, numu. Sisan a bɛɛ lajɛlen, a bɛ fɔ a bɛɛ de ma ko ɲamakalaw. Ɲamakalaw. Maintenant sisan, jamu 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 suguya jumɛn jumɛnw bɛ ninnu kɔnɔna na, minnu ni an b'a faamuya teliyala k'a fɔ n'i y'a mɛn nin ye nin ye? Sakew jamu jumɛn ka ca la? Numuw jamu jumɛn ka ca la? Jeliw yɛrɛ jamu jumɛn ka ca la? Walasa hali sisan an ka se ka dɔɔnin dɔn a ko la. Ayiwa, o min filɛ nin ye, fulakɛ, o fɔ ka gɛlɛn, parce que a fɔ ka gɛlɛn ye mun ye? I bɛ jamu o jamu ye bi, n'i b'a fɔ ko hɔrɔn jamu don, o ɲamakala bɛ yen. Jamu min bɛ yen pewu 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 ko i t'o ye foyi foyi la numuya la, o ye fanɛ kelen de ye. Fanɛ. Fanɛ. Ni fanɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ, numu don. Ni fanɛ jamu y'i bɔ a la, numu jamu fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ hɔrɔn bɛ fa dɔ fɛ. O kɔrɔ, bagayogo. Bagayogo yɛrɛ ye hɔrɔnw de ye. Hɔrɔn. Dɔw de donna jeliya la. I y'a faamu? I y'a dɔn, Sisɔgɔ jeliw bɛ yan, hɔrɔnw bɛ yan, numuw bɛ yen. Kɔnɛ jeliw bɛ yan, hɔrɔnw bɛ yan, numuw bɛ yen. Bon, Jara jeliw bɛ yan, hɔrɔnw bɛ yan, numuw bɛ yen. Bagayɔgɔ ta b'o cogo la. Kante jeliw bɛ yen, a hɔrɔnw bɛ yen, a numuw fana bɛ yen. I bɛ jamu o jamu yɛrɛ ye yan k'a fɔ ko jeli t'a la, o le ɲamakala dɔ t'a la, a jamu ka dɔgɔ dɛ. O ye tiɲɛ. Jamu damadɔ dɔrɔn. O yɔrɔ in, n'i y'a ye n y'o ɲininkali kɛ, an ka jamana in kɔnɔ, a gɛlɛya dɔɔni bɛ yen furuko sira fanfɛla la. Aw bɛ yɛrɛ bɛ furu sira taama la, tuma dɔ la i b'a ye gɛlɛyaba bɛ n'a la. Gɛlɛya b'a An la. ka maakɔrɔ dɔw fɛ, u b'a fɔ k'a fɔ ko ayiwa, nin siya in, ninnu ye ɲamakalaw de ye, aw ye hɔrɔnw ye. Mais e filɛ ka nin min fɔ sisan, fo mɔgɔw k'a faamu. Jalo, nin yɛrɛ de tɔɔrɔya bɛ anw kan. Han. Anw minnu ye furu sira taamanaw ye, ni degun bɛ anw kan kosɛbɛ, parce que mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ jamana in dɔn, i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a bolo, i tɛ se k'u yɛrɛ bɔ a bolo, parce que f'a ka sɔrɔ ɲamakalaya la, i bɛ ninnu de dɔn. N'i tɛ ninnu dɔn, ɛ, ne yɛrɛ min filɛ nin ye, ne ye Jabatɛ de ye. Jabatɛ ye Tarawele de ye. Bon, Jabatɛ jeliw bɛ yen, Jabatɛ hɔrɔn caman bɛ yen, Jabatɛ numuw bɛ yen. O ye tiɲɛ. Bon, ne ye Jabatɛ jeli ye, nka i bɛ taa sɔrɔ Jabatɛ hɔrɔn yɛrɛ dɔ bɛ se ka ne bila ka taa a ka musoko la. Ni ne taara sisan, n'u ko Jabatɛ tɛ jeliw ye wa? Ni ne ko Jabatɛ tɛ jeli ye, n'u ko e don, e tɛ jeli ye wa? Ne b'a fɔ ne ye jeli ye. Ɔ, fo ne ka se ka a f'u ye, Jabatɛ jeli ni Jabatɛ hɔrɔn bɔra ɲɔgɔn na cogo min na, Jabatɛ yɛrɛ donna jeliya la cogo min na, fo ne ka se k'o ɲɛfɔ. O dun tɛ ɲɛ Donc, f'i k'a o dɔn. de ti ɲɛ f'i k'a dɔn. I y'a faamu? Ne yɛrɛ ye dɔ kɛ, i y'a faamu, sumunuw de don. Bon, anw fɛ yan nɔ, maa caman bɛ sumunu dɔn ni garankɛya ye, k'a sɔrɔ sumunu hɔrɔn caman bɛ yen. Sumunu bamadu bɛ yen, hɔrɔnw don. Bon, sumunuden dɔ bɔra masalenden dɔ nɔfɛ, Konatɛw don. Olu ko ko sumunu ye garankɛ de ye, ko sagaba olu den ti di garankɛ ma. An ko non, anw bɛ ka muso ɲini min ye, o tɛ garankɛ ye, o ye hɔrɔn de ye. Aa, yanni an bɛ se ka an yɛrɛ o hakili lasɔn, A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔya dɛ, mais u dara a la pewu, parce que olu kun t'o dɔn. O t'o dɔn. Parce que sumunu fɛn o fɛn b'olu ka fan fɛ, a bɛɛ ye a garankɛw de ye. I bɛ taa sɔrɔ hali sisan, an ka nin jɛmukan in, nin jalen bɛ Dumuyalaka dɔ ye, i bɛ taa sɔrɔ ale ɲɛ gannen bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw dɔ la. A ka ca jamana in fan bɛɛ A ka ca lajɛlen. jamana in fan bɛɛ. N y'a dɔ fana kɛ, o fana o tun ye numuko de ye, Sinayɔgɔ. I y'a faamu? Baalo quoi, baalo, o ye baalow de ye. Bon, Sinayɔgɔ hɔrɔn yɛrɛ caman bɛ yen, Sinayɔgɔ hɔrɔn. Bon, baalo hɔrɔn caman bɛ yen. Mais ne y'a minnu min kɛ fana, olu ko non, ko baalo ye numu ye. N ko non, baalo bɛɛ tɛ numu ye, baalo hɔrɔn caman bɛ yen. Ko a baalo fɛn o fɛn b'olu fɛ, k'olu ye numu. An ye san kelen de k'a furuko la f'u ka se k'a dɔn. Kɔfɛ de, u nana ka n'a ye baalo hɔrɔn caman bɛ yen, k'a minɛ Sikaso fan fɛ ka taa bila fɔ Kɔdiwari frontière la, fɛn o fɛn bɛ o kɔnɔna na, a bɛɛ ye baalo hɔrɔnw ye. Donc jamu fɛn o fɛn bɛ yen ni anw b'a fɔ a ma ko hɔrɔn jamu, ni aw yɛrɛ b'a fɔ ko hɔrɔn, a bɛɛ ɲamakala bɛ yen, parce que siya bɛɛ ni a ka ɲamakala de don. N'i ye filaw ta k'a lajɛ, fila ɲamakalaw bɛ yen. N'i ye banbaatɔ banbaadɔ ninnu Banbaadɔ ni lajɛ, mabɔw. Ɔ, mabɔw. Bon, a bɛɛ ye baw ni jamu wɛrɛw ni fɛnkɛw. Bon, hɔrɔnw, ba hɔrɔnw bɛ yen, a ɲamakalaw bɛ yen. Bon, n'i ye marakaw ta, soninkew, olu ka ɲamakalaw tun bɛ yen nɔ, n'o ye geserew ye. Gesere jamu fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ ɲamakala jamu bɛ yen, a hɔrɔnw fana bɛ marakaw la yen. Bon, garankew b'o cogo la. Garanke fɛn o fɛn bɛ yen ni garanke jamu b'u la, yalo garanke marakala fa de ka ca, a bɛɛ garankew bɛ yen, a hɔrɔnw fana bɛ yen. Donc n bɛ se k'a f'i ye, ɲamakala jamu de, jeli jamu yɛrɛ, k'a fɔ ko jamu nin bɛ yen ko jeli don, foyi foyi t'a la jeli kɔ, o ye Kuyatɛ kelen ye. Kuyate. Kuyatɛ. Ni Kuyatɛ y'i bɔ a la, jeli jamu fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ hɔrɔn bɛ fa dɔ fɛ. Numu fana na, numu jamu fɛn o fɛn bɛ yen, a bɛɛ hɔrɔn bɛ fa dɔ fɛ, fo n'a kɛra fanɛ ye. Donc f'i ka se ka jamana in terrain de dɔn, jamana in yɛrɛ ye min ye, f'i ka se k'a fan bɛɛ dɔn. I bɛ taa fan dɔ fɛ, i bɛ jamu dɔ sɔrɔ yen nɔ, u b'a fɔ k'o ye numu de ye, mais i bɛ taa fan dɔ fɛ, i b'a sɔrɔ o ye hɔrɔn ye. Bon, min yɛrɛ ye mɔɔ yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ ka s'a dan na, o ye jɔnko de ye. Jɔnjamu dun tɛ yen parce que jɔn yɛrɛ ye hɔrɔn de ye. Sinon ka kuma latigɛ tɛ, Sénégal yɔrɔ dɔ bɛ yen Futa, olu tarawelew ye jɔn de ye. Voilà, donc jɔnjamu tɛ yen. Jɔn y'a ye dɔrɔn, e ni ne bɛ se ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ, ne ye kɔrɔ ye, e ye dɔgɔnin ye, kɛlɛ bɛ se ka tiɲɛ ne ka fan fɛ. Ni ne minɛna ka taa ne bɛ taa kɛ jɔn ye, k'a sɔrɔ ne ni e ye fa kelen ba kelen ye. Bon, jɔn yɛrɛ de y'o ye. Se bannen ye hɔrɔn ye, a minɛnen ye, o de ye jɔn ye. A bɛ fɔ o de ma ko jɔn. Voilà. Jabate, an ka waati ale dafara, nka yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ, kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin danbe filɛba bɛɛ lajɛlen ma, ani bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bi jeliya ma? Tabarikala. Sabula bi mɔgɔw bɛ ka kule ni jeliya tɔgɔ ye, mɔgɔw bɛ ka kule n'a ye, nka i ye kuma dɔ fɔ, o y'an hakili sigi kosɛbɛ. I ko k'a ɲuman caman bɛ yen, mais ni a ɲuman caman bɛ yen, o ye hakili sigi de. O la, bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma? Bilasiralikan min bɛ ne bolo, n b'a ɲɛsin fan fila bɛɛ ma. Fo mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko jeli fana man ca, jeli yɛrɛ yɛrɛ, jeli man ca quoi. I bɛ se ka du in fa jama na yan tewu, bɛɛ bɛ ka kulo, mais aw b'a fɔ ko ee, ko jeliw y'an tɔɔrɔ, jeliw y'an tɔɔrɔ. N'i y'a jate, i bɛ jeli duuru dɔrɔn de y'a la, a tɔ bɛ ye ɲamakala suguya wɛrɛ. Dɔw yɛrɛ tɛ ɲamakala ye sisan, dɔw yɛrɛ ye hɔrɔn ye. Hɔrɔn yɛrɛ. Hɔrɔn yɛrɛ. Dɔw bɛ bɔ fan dɔ fɛ dɔrɔn ka n'u ta ɲini. Duguba kɔnɔ. Duguba yɛrɛ kɔnɔ tɛ, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan duguba kelen in kɔnɔ. Dɔw bɛ b'u sigida la ka taa fɔ sigida wɛrɛw la, ka taa ɲamakalaya kɛ, ka taa maaw tɔɔrɔ, k'a sɔrɔ ɲamakalaw t'u ye fiyewu. Hɔrɔnw don wa. Bon, jeliya fana bɛɛ ten, ɲamakala si caman bɛ yen, mais n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan sisan, i bɛ taa sɔrɔ n'a fɔra ko jeliw, parce que bɛɛ de tun bɛ jeliya dɔn fɔlɔ, parce que n y'o de fɔ, jeliw de tun bɛ ɲɛnajɛ kɛ, olu de tun bɛ dɔnkili da, olu de tun bɛ mɔgɔw ɲɛnajɛ. Donc nin fɛn o fɛn filɛ nin ye, ɲamakala si ma dɔn. A bɛ fɔ de ko jeliw y'an tɔɔrɔ, k'a sɔrɔ n'i ye a jeli ta k'a lajɛ, ɲɛnajɛ kelen yɛrɛ senfɛ, i bɛ taa sɔrɔ jeli jamu min b'a la, n'a tɛmɛna jamu duuru kan, o y'a cayalen ye, a tɔ si tɛ jeli ye bilen. Donc fo mɔgɔw k'o dɔn k'a fɔ ko jeliya fana ye a dama ko wɛrɛ ye ɲamakalaya tɔ kɔnɔ. Siya bɛɛ n'a ka baara don. Donc jeli fana minnu bɛ yen nɔ, n'u bɛ ka jeliya tiɲɛ, u k'a ɲini ka jeliya si dɔn, jeli yɛrɛ bilakun ye min ye, a ka baara ye min ye. N y'o fɔ, n ko jeliya tɛ k'a fɔ don o don n bɛ mɔgɔw da la ka kule mɔgɔw la dɔrɔn, n nana i ka nin di yan, wali ka taa kɛnɛw na dɔrɔn, hali i ma wele kɛnɛ minnu kan, anw ye jeliw ye, anw ye garankɛw ye, anw ye funɛ, a y'an sɔn. Non, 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 o tɛ ɲamakalaya, o tɛ jeliya ye. Donc n bɛ se k'o fɔ ɲamakalaw ye. N'i nana sisan, i nana ka na i ka ɲamakalaya kɛ, i y'a faamu, n'i ye fɛn fɔ min ka di mɔgɔw ye, u b'u sara. O de kosɔn ne b'a fɔ n ko jeli, u b'a fɔ k'an ye jeliw sɔn, ne b'a fɔ jeli tɛ sɔn dɛ, jeli bɛ sara de. Ne bɛ taa n sigi sisan, ne bɛ kuma dɔ de fɔ. N'i ye kuma in fɔ, n'a y'i nafa, a diyara i ye, i bɛ wari bɔ k'a di ne ma. N t'a f'i ye karisa nin di yan. Ɔ, a diyara e de ye, n ye fɛn min fɔ, a diyara e ye, parce que i bɔra fɛn min nɔ, n bɛ k'o de fɔ. N'o diyara i ye, i bɛ fɛn bɔ k'a di yan. N'o ma diya yɛrɛ ye, salamu lafiya, ne m'i diyagoya i ka fɛn di yan. Donc o nin fɛn o fɛn filɛ nin ye, fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kana mɔgɔ yɛrɛ tɛmɛ i damako kan. N'i y'a ye bi ɲamakalaw bɛ taa kɛnɛ na, u bɛ taa kuma daminɛ dɔrɔn, bɛɛ bɛ sin ka wuli ka cɛ, walayi, bɛɛ bɛ wuli ka cɛ. O ye u ye mɔgɔw degun ani k'u tɔɔrɔ ka se kisa min ma quoi. Mais ni an y'an yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko anw de valeur b'an n'an ka baara la, anw yɛrɛ de bɛ ɲini, wala an bɛ ɲini. Donc hali bi, Ala k'o hakili ɲuman di jelidenw ma, a cɛman n'a musoman. Ala ka hakili ɲuman di ɲamakala bɛɛ ma. Ala sago i sago. Sagotigi Ala ye. Jabate, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka kɔnɔnjɛlenya ka ɲɛsin baara in ma. An bɛ wuli ka s'i ma an fari fonnen, ka sabu kɛ i ye layidu min d'an ma k'a fɔ dayɛlɛlen don su ni tile, an fana o diyara an ye. An b'a dɔn nin jɛmukan ninnu, a bɛ nafaba de ɲɛ, a bɛ nafaba de ɲɛ. Mɔgɔ caman de bɛ yen min b'a ka kalan sɔrɔ nin na, nka a sababu ɲuman ye e de ye. O la, wari t'an bolo k'a d'i ma, sanu t'an bolo k'a d'i ma, mais foli jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, an b'o kɛ. An bɛ foli lasegin aw yɛrɛ kuma, aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin sanga in na danbe kɛnɛ kɔnɔna na. An y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ, ani an karamɔgɔ Bakɔrɔba Jabate, ani ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo. N ko karamɔgɔ don nin bɛɛ lajɛlen ka fara a kan. Aw yɛrɛ kun ye baabu ninnu lamɛn, aw b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka kuma min fɔ, a b'a dɔn de. O la, siyako, funɛko, numuko, ɲamakalako, a bɛɛ lajɛlen a y'a fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko garanke, numu, jeli, a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ fɔ a ma ko ɲamakalaw. O la o ye fɛn ye min n'an kana k'a fara an ka kalanw kan. O la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la. O la an bɛ dugawu kɛ jɛmu min ni an filɛ nin a kɛnɛ kɔnɔ, n'o ye danbe kɛnɛ ye, Ala k'an k'a kanuba ye, k'an kɛ danbe mɔgɔw ye, k'an kɛ maaw ye, maa minnu bɛ jamana in kanu a ka segin a minɛn kɔrɔ kɔnɔna na. O la a ye bilasiralikan min kɛ, bɛɛ b'a dɔn a bɛ yen, nka mɔgɔ hakilima ni bilasiralikan kɛra, i b'i ka tata t'a la ka baara kɛ n'a ye. O la an bɛ jamana in ɲamakala bɛɛ lajɛlen fo bakɔrɔba tɔgɔya la, ka dugawu kɛ Ala ka bɛn ni kelenya sabati a kɔnɔna na. Serifila yɛrɛ jɛmukan a tɛ fɔ mɔgɔ minnu kɔ, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka sigi wɛrɛ jira an na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu. C'est bien.